Camp de basket ka denmisɛnninw dege basketi la Tombouctou a tako 7 kun cɛra kare tɛmɛnen décembre kalo tile 19 san 2024 tile 5 kɔnɔna na sifilakaw musomanninw ni cɛmanninw o mɔgɔ 500 bɔɲɔgɔnko de y'u yɔrɔ t'a la kan tigi lieutenant colonel Alaji Diko ko ale nimisi wasara an ka lamɛn mɔgɔ dɔ ye kan in daminɛ denmisɛnnin do bi bina u bɛ élite nationale la u bɛ ka jouer première division na u bɛ ka jouer championnat national la u bɛ ka jouer équipe nationale yɛrɛ la donc kan tɔnɔ commencer ka bɔ ayiwa kan in kɔfɛ basket dɔrɔn tɛ fɛn caman b'a la n'aw yɛrɛ y'a jateminɛ n'a ye thème min ta n'o ye k'an ka faamaw waleɲuman dɔn u jukɔrɔma tinti u bɛ baara min na an bɛ message caman diffuser n'o ye patriotisme ye n'o ye ka i yɛrɛ dɔn n'o ye i kan k'a dɔn i b'i comporter cogoya min na n'o ye jamana yɛrɛ ye mun ye n'o ye i ka jamana kanu ka se ka don i la depuis denmisɛnnin ma walasa ni kɔrɔbaya i ka se ka kɛ jamanaden ɲuman ye donc o baara caman bɛ kɛ donc n y'a ye denmisɛnninw bɛ ka o fɛn ninnu faamu cogo di kosɛbɛ donc ne fɛ hakilisigi bɛ yen k'an bɛ ka baara kɛ ni denmisɛnnin minnu ye sini u bɛ se ka kɛ sini ɲɛsigi ye minnu bɛ se k'a dɔn ko i ka jamana mɔgɔ si t'a jɔ n'i yɛrɛ tɛ. Baba Maman Tombouctou basket ligue ɲɛmɔgɔ ko Tombouctou bɛɛ de nimisi wasara. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Alhaji Diko ɲɔgɔn caman kɛ Tombouctou la parce que ni ɲɔgɔn bɛ kɛ Tombouctou basket bɛ taa ɲɛ sisan équipe fila de bɛ première division la ala ko la ani Alhaji Diko ka initiative ni an bɛ se ka équipe wɛrɛ sɔrɔ ka taa première division la. Boubacar Danfaga Tombouctou gouverneur ka conseil aux affaires juridiques de ye kɛnɛ kuncɛ a nimisi wasale. Nisɔndiya min bɛ la bi a dan t'a la parce que ni bɛn bɛ région kɔnɔ anw bɛ lafiya baara min kɛlen filɛ bi nin ye anw ka baara de ye nin baara min kɛlen filɛ nin bɛ faso ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka ɲɛtaga la surtout thème min taara ɲina ni o bɛ famaw kan nin ye ka famaw ka waleɲuman dɔw ye u bɛ ka cɛsiri min kɛ k'u ka cɛsiri dɔn u ye u bɛ ka min kɛ nin b'a yira ka population magɛrɛ hali bi an ka forces armées de sécurité la u bɛ cɛsiri min na lakana sira fɛ donc kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ nisɔndiya kuma kɔ kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ foli ni waleɲuman dɔn sira fɛ nin b'a yira k'a fɔ bɛn bɛ Tombouctou nin b'a yira k'a fɔ keleya bɛ Tombouctou nin b'a yira k'a fɔ Tombouctou est viable parce que minnu bɛ kɔfɛ olu ka hakili la bi foyi tɛ se ka kɛ Tombouctou anw y'a yira diɲɛ la bi anw y'a yira fan bɛɛ bi k'a fɔ bɛn bɛ anw fɛ yan keleya bɛ anw fɛ yan cɛsiri bɛ anw fɛ yan donc ne bi an bɛ Alaji Diko fo a ka cɛsiri la a ye min kɛ bi Ala k'a sara a k'i cɛsiri hali bi. Faamaw Mali wolomasiri tabaw u ka jamana kumaboli ka ɲɛsin yɛrɛmahɔrɔnya ma kumaw bolila o kan kosɛbɛ VOA Bambara tɔgɔ la Tombouctou Siaka Traoré ka laseli don.